Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba TV News filɛbagaw ka taa se Joliba FM lamɛnbagaw ma an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min sa k'a fɔ diɲɛ don o don ne ni waati in dalagosira ka ban min ye an ka ɲɛmaw ye sa u y'a kanu k'a fɔ an ka ye kɛnɛ kɔnɔna la ka se ka an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbagaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ se kɛnɛ kɔnɔna la ka olu bamayɛlɛmaw ye to dun ka na yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔna la sa bi baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la min ye arajo fan fɛ sa ne yɛrɛ terikɛ bɛ yen nɔ ni o ye Musa Sanogo ye kuma baara ɲɛfɛ yan nɔ aw balimakɛ n'aw denkɛ Amadu Tolo don tele fan fɛ maa dama dama olu ka wulikajɔ bɛ yen nɔ sa Augustin Eshubihi ale b'o kɔnɔna la ka na se Musa Ayidara ma Salimata Wederawogo an ma ɲinɛ kɔ Yusuf Sangare a bɛ yen nɔ sa ka tele baaraw bɛɛ lajɛlen ka se k'a sinsin min ye Lamini Kulibali ale fana ka wulikajɔ ye nin ko ye an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la o hukumu kɔnɔ sa an b'a fɔ gafew bɔra wa gafew kumana min ye faso ka gafeba ye sa n'o ye l'essor ye a bɔra a ka bi bɔli la a kumana an bɛ tila k'an da don a kɔnɔna la Soir de Bamako ale b'an bolo yan nɔ Nouvelle Horizon a b'an bolo an bɛ kuma an b'a kun cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni les échos wele an y'o de fɔ yanni kuma ka caya sa kisɛ ka k'a la o hukumu kɔnɔ sa min ye l'essor ye faso ka gafeba a da bɛ waleya belebeleba la bi a kumana wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna la wulikajɔ min ni o tɛ dɔwɛrɛ koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu belebeleba min n'o bɛ kalata kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna sa n'an bɛɛ lajɛlen b'a wele ko EJ ko a bɛna fɔ ko o baarakɛlaw maa minnu ni olu bɛ baara la EJ la sa ko dɔ de farala u ka yanga kan dɔ de farala u ka dɔnniya kan k'a sababuya kɛ i n'a fɔ l'essor maaw b'a fɔ la cogoya min na sa ko EJ maaw ko u ye kalan dɔ sɔrɔ u y'a yira sa l'essor maaw k'a fɔ ko autorité indépendante de gestion des élections n'a bɛ wele ko EJ bolodi ɲɔgɔnma dɔ hukumu kɔnɔna la sa ko olu ni mission min n'a bɛ wele ko mission union africaine ko u jɛra sa k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka kalan boloda kalan min ni a bɛna kɛ sababu ye sa min ye EJ maa bɛɛ lajɛlen sa olu bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya minnu na yaasa kalata nataw minnu ni jamana bɛ k'i sɛnsɛn ka se olu ma sa o baaraw bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye cogoya minnu na a kɛnɛ kan sa ko min ye EJ ɲɛmaaba ye sa ale yɛrɛ tun bɛ yen nɔ ni o ye professeur Ibrahima Fɔnba ye ka na se min ye EJ maaw ma fo ka na se maaba wɛrɛw ma maa minnu yɛrɛ ni olu namɛ kalan ninnu ka na o di ni o dɔ ye Serini Gewa ye ko baara ninnu tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ l'essor b'a k'a fɔ cogoya min sa ko tile saba baara don tile saba baara min ni kalannen bɛ ka kɛ min ye EJ maaw kun kalata yɛrɛ ale bɛ se ka labɛn fɛsɛfɛsɛli kɛcogo ɲuman kɔnɔna la cogoya minnu na yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ a ko kɔnɔna la u y'a yira sa k'a fɔ ko kalan in daminɛlen ka ban dɔrɔn ko min ye professeur Ibrahima Fɔnba ye sa ko ale ye kuma ta a y'a yira sa a ka ɲɛfɔli kɔnɔna la ko min ye juin kalo o tɛmɛlen na sa ko référendum min ni o kɛra Mali kɔnɔna la ko EJ maaw ye wulikajɔ caman kɛ a kɔnɔna la hali ni ka sɔrɔ ko baara kɛra sabati fɛn sa ko bari ko min ye majɛ damadamani ye ko olu yera a kɔnɔna la ko o baaraw ni o ɲɔgɔnna tagabolow kɔnɔna la sa yaasa jamana kana bin o ɲɔgɔnna waleyaw kɔnɔna la sa kalata a ka se ka kɛ jɛlenya waleya kɔnɔna la wa min ye kalatamaw ye sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka danaya ta cogoya min na k'o da ale ka jɛkulu in kan k'o de kama sa min ye nin kalanbolo in ye u y'a boloda kalanbolo min n'u y'a boloda sa k'a sigi sen kan ko wa a baaraw bɛɛ lajɛlen ko a bɛ ka kɛ sabati fɛn k'a sababuya kɛ ko min ye EJ maaw ye sa ko u bɛna kalan sɔrɔ kalan min n'u dan b'a la k'a fɔ ko a bɛ kɛ faamuyali sira dɔ ye professeur Fɔnba ale ka ɲɛfɔli don min ye l'essor kɔnɔna la ni ale yɛrɛ ye EJ ɲɛmaaba ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu in ye jɛkulu min don ko a dɔn bɛ kosɛbɛ u ka wulikajɔw tagabolo kɔnɔna la kalata labɛn min ye diɲɛ yɛrɛ bunakun kan a kɛnɛ kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu in ye sa ni a ɲɛmaaba o bɛ
kɛnɛ kɔnɔna la nin waati kɔnɔna la sa Misael ko a y'a yira sa ale ka ɲɛfɔli kɔnɔ k'a fɔ ko kalan min ni u bɛ ka na nin waati kɔnɔna la ka n'a di ko min ye camancɛ fanga min n'o bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko a ma kɛ olu ɲɛnama cogo si la olu yɛrɛ de ka laɲini yɛrɛ do koyi k'u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata nataw ye yaasa olu bɛ se ka kɛ waleya kɔnɔna la waleya min ni bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ n'a ye sa ko min ye politiki mɔgɔw kana se min ye institution belebeleba fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔna la sa u kana kalan boloda olu kun min ye kalata ko yɛrɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna o bɛ se ka sabati cogoya minnu na ka kɛɲɛ ni min ye Serge Gewa k'a ye a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la an ti kalatigiw tɛgɛ in na sa a ka ɲɛfɔliw kɔnɔna la halisa a y'a yira k'a fɔ ko baara min ni o kalifan bɛ ale n'a ka jɛkulu ma nin waati kɔnɔna la sa ko u b'a kɛ ka se a dan na o tagabolo kelen in de la k'a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Union africaine ye ko baara bɛɛ lajɛlen a bɛ ka kɛ o ka kɔlɔsili kɔnɔna la wa wagati ni wagati ko kalan minnu ni u bɛ k'a kɛ tantɔ u bɛ na a ɲɔngiri n'u y'a ɲɔngiri u bɛ taa min ye démonstration na o ti dɔwɛrɛ ye ko ka ɲɛɲinili wɛrɛw yira ka fɛɛrɛ wɛrɛw yira min ye kalanden ninnu na k'a lajɛ kalan yɛrɛ a yanga bɛ cogo di yaasa kalata nataw laɲini bɛɛ lajɛlen ti dɔwɛrɛ ye koyi o bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogoya minnu na maa minnu ni olu bilalen don kalata ko yɛrɛ fɛsɛfɛsɛli kɔnɔna la sa ni o ye ɛzimaw ye ko ni olu ye minɛn sɔrɔ ka se ka kalan sɔrɔ ka kalan min ni a b'u yamariya ka se ka nin baara ninnu k'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a bɛ kɛ sababu ye sa maa caman siran bɛ ko minnu ɲɛ sa n'o ye kalata tagabolo kɔnɔna la jaabi minnu bɛna bɔ a la n sɔnna n ma sɔn o ɲɔgɔn waleya walima gɛlɛya waleya minnu ni olu bɛna se ka sigi a kɔnɔ kalata labɛnni kɔnɔna la sa ko caman bɛ bɔ o la ka kɛɲɛ halisa ni nin maa kofɔlen n'o ye seri nin ye a ka ɲɛfɔliw la k'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min ni a bɛ k'a kɛ ko Mali ɲɛmaaw ka laɲini de don laɲini min ni olu donna a jigikɔrɔ ka don ɛzi o jigikɔrɔ ka na sɔn nin kalan ninnu bolofaraw tagabolo ma ko wa baara in daminɛ ka kunungo sa fo ka na se an bɛ waatinin min na i ko sisan ko siga tɛ min na fewu maa caman ɛzi kɔnɔna la sa maaw bɛ ka u hakilina fɔ ko in tagabolo kɔnɔna la yaasa kalan a bɛ se ka kɛ sabati fɛn cogoya min na fasiri a bɛ lesɔri kɔnɔna la Mariotu Koyite ale ka fasiri don aw bonya b'a la. An bɛ bɔ lesɔri kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a fana ye bɔli kɛ bi a kumana a da bɛ waleya belebeleba fila la koyi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kayi mara ye Soir de Bamako don ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye sanubɔ kɛnɛ min ni o bɛ wele ko mine d'or de Tabakoto ko o kɔnɔna la yen nɔ sa ko gɛlɛya waleya belebeleba nana kɛ yen nɔ k'a yɛrɛ kɛra sababu ye sa ko min ye maa fila ye olu ka bɔnɛ u ni na Soir de Bamako a ka bi bɔli don a y'a yira sa ko mun gɛlɛya sugu don ko min ye sanubɔlanw ye olu ni dugudenw Tabakoto dugudenw sa k'an bɛ donni min na i ko bi ko bɛn ko o tile tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ koyi ko k'a sababuya kɛ sa ko jɛkulu min ni o bilan bɛ sanuko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunna min ye nin sanubɔ yɔrɔ in na Tabakoto yen nɔ sa ko olu ye jamana kɔnɔ maaw de ye maa wɛrɛw don minnu ni maliyɛndenw tɛ ko u ka wulikajɔ tagabolo kɔnɔna la sa u ni maliyɛnw de bi baara kɛla ɲɔgɔn fɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko bari ko sɔmi nana kɛ k'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛlen ka na dugu jɛ sibiri la sa ko waleya belebeleba nana ye a ko kɔnɔna la koyi ko k'a sababuya kɛ a bɛ waatinin bɔ min ye Tabakotokaw ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi mara kɔnɔna la ko olu k'u ka dusumakasi yira ka kɛɲɛ ni min ye sanubɔko in tagabolo kɔnɔna ye baara bɛ ka kɛ cogoya min na ko o ta k'u ja k'a sababuya kɛ olu ka faamuya la sa ko min ye sanubɔ yɔrɔ min ni o bɛ tɔnwele olu ka dugu kɔnɔna la a kan ka kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sa min ye olu ka sifinnakaw ye n'u ka denmisɛn tigilamaw ye o caman ka ye min ye sanubɔko ninnu na ko bari u nana jateminɛ sa k'a fɔ ko waleya caman b'a kɔnɔ min ni o tɛ o tagabolo ko fɔ ko o ye dusukasi baara ka o nati u fan fɛ o baara de kɔnɔna la sa i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na Soir de Bamako ka bi bɔli la ko min ye maa dama dama ye sa olu dusu nana bɔ ko sufɛ yan fan fɛ sa min ye nɛgɛ kaɲa 2 waatiw ye n'o ye 2 heures du matin ko u y'a lajɛ sa ko sanubɔ yɔrɔ in yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sa ko ka koko ta ka don u ye koko tali min kɛ ka don o kɔnɔna la sa k'a nana kɛ sababu ye sa maa minnu ni olu bɛ yen nɔ ko olu y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ tagabolo kɔnɔ ko nin tɛ sariya ye wa u ma jɛn n'a ye ko o fɔɲɔgɔnkɔ min ni o nana u ni ɲɔgɔn cɛ sa ko a yɛrɛ kɛra sababu ye sa a gɛlɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ ko k'a sababuya kɛ ko min ye maa fila ye ko olu nana bɔnɛ u ni na nin ko kɔnɔna la ko bari an bɛ minitinin min na i ko sisan sa ko min ye sariya tigilamaw ye k'a bɛna fɔ olu y'u tɛgɛ da maa saba kan maa saba min ko ni ko yɛrɛ daminɛna ni o maaw ye ko k'a lajɛ sa ka u di min ye gendarmerie maaw ma jateminɛ ka ye a ko kɔnɔna la
ko min ye gafe a b'a fɔ la cogoya min na sa u y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni olu yɛrɛ ka kunnafoniw ye u ye kunnafoni minnu sɔrɔ nin ko kɔnɔna la sa ko tabakotokaw y'a yira sa k'a fɔ ko sanubɔ in daminɛlen ani bi cɛ ko olu k'u sigi mɛnna ye de k'a fɔ ko min ye u ka sigida ye ka na se sigidalamaw ma k'u bɛna lafiya belebeleba sɔrɔ nin ko kɔnɔna la ko bari k'u nana ye k'a fɔ ko dɔ de farala u ka gɛlɛya kan sanubɔko in hukumu kɔnɔ ko n'o fana bɔra yen nɔ min ye u ka sigidalamaw ye waati ni waati denmisɛn minnu bɛ yen nɔ sifinnakaw ni u ti baara la ŋaniya k'u ye olu fana ka baaraw sɔrɔ ko bari k'u nana bɔ a kalama k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko o baara ta ka sabati ko hakilila jiginna maaw k'a faamu k'a fɔ ko nin sanubɔ yɔrɔ in min n'a bɛ tabakoto ko min ye sinuwaw ye ko olu de ka ca a kɔnɔna la kosɛbɛ kosɛbɛ a b'i n'a fɔ ko mali jamana kɛn bɛ ka o waleyaw kalifa sinuwaw de la gafe y'a yira sa ko hakilila jiginna ko waati ni waati min ye kayi mara kɔnɔna ye ko nin ɲɔgɔn waleya dɔw ko olu sigira sen kan ko hakilila jiginna min ye sitakili kɔnɔna o ye dugu dɔ ye kayi mara kɔnɔna la ko nin ɲɔgɔn waleya a delila ka kɛ yen min ye kɛɲɛba fana kɔnɔna ye k'a ɲɔgɔnna ko a delila ka kɛ yen gafe yɛrɛ kɛn bɛ ka wele de bila nin waati in na jamana ɲɛmaw ma ko e ko waati ma se ten sa min ye sanuko ye a ka lajɛ yaasa nin ɲɔgɔn waleyaw ni nin ɲɔgɔn waleyaw an bɛ se ka kɔli a la cogoya min na soir de bamako a b'ale ka bi bɔli kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ to ale soir de bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ waleya wɛrɛ la koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye kuma laselanba in ye sa ni o ye chroniqueur ye don tɛmɛnlenw kɔnɔna la ni a tun bɛ wuli ka jɔ kɛ arajow ni telew la ni maa caman b'a dɔn n'a bɛ wele ko Yusuf Muhamɛd Ali Bacili ni bɛɛ ko a ma ko Arachi Baci ko a bɛ n'a fɔ ale ka waleyaw ko da bɛna don o la ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ka tagabolow ma koyi hakilila jiginna sa u y'a yira k'a fɔ gafe y'a yira soir de bamako ko ka kɛɲɛ ni min ye ale ka minɛli min ni o bɛ sen na min ye maison d'arrêt centrale la Bamako yan nɔ n'o ye kasoboba ye ko a bɛ kalo caman bɔ min ye nin maa kofɔlen ye sa a minɛn bɛ k'a bila o sous mandat de dépôt kɔnɔna la ko o baara min ni o tun bɛ sen na k'a yirala kiiri tagabolo kɔnɔ sa k'a fɔ ko kunungo yɛrɛ sa ko a ka kiiriw ko olu bɛ kɛ jaabiw ka o bɔ yaasa faamuyali o bɛ sɔrɔ a la ko kiiri in kɛra yɔrɔ jumɛn ko o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko tribunal de grande instance min ni o bɛ commune 4 la ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen o sabatira yen nɔ de ko bari baara in tagabolo kɔnɔna la sa k'a nana ye k'a fɔ ko wulikajɔw kɔnɔna la da nana don waleya caman na waleya minnu ni o bɛ Arachi Baci ale yɛrɛ ko fɔ tagabolow kɔnɔna la ko i n'a fɔ a ka ɲɛfɔli dɔw a y'i da lase ɲɛfɔli minnu ma waati tɛmɛnlenw kɔnɔna la n'a nana yira k'a fɔ ko gɔri belebeleba ko tɛ o waleyaw la ko o waleya dɔ ye jumɛn ye ko marisi kalo san 2023 ko a y'i da lase min ye an ka jamana in kɔnɔ ko min ye premier ministre kɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ ala ka lahara sɔn sumaya ye n'o ye Sumayilu Bube Mayiga ko a y'i da lase o ka waleya dɔw ma ka i da lase o ka bana kɛcogo dɔw ma ka na se a taɲali ma ko a nana ye min ye kiiri tigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ ko o tun t'a ka baara ye bi a ka baara tɛ sini o tagabolo de kɔnɔna la sa ko min ye tribunal de grande instance min ni o bɛ sigida 4nan kɔnɔna la olu ye ŋaniya min kɔnɔna la sa ni a minɛna k'a datugu kaso la ka se ka se ni kiiriko ye tagabolo kɔnɔna ye ko a yɛrɛ kɛnɛ kan min ye lafasalibaw ye ko o sɔrɔla a la koyi i n'a fɔ lafasaliba gafe kɛmɛ k'a fɔ cogoya min na cokolenba dɔn n'o o dɔn bɛ jamana kɔnɔ n'o ye maître Kasum Tapo ye ko o yɛrɛ k'u bɛ ka a défend waati kɔnɔna la sa yaasa ni maa kofɔlen ni a bɛ se ka fiɲɛbɔda sɔrɔ o baara ni o baara minnu kɛra sa ko min ye chef d'accusation ye o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ŋaniya minnu kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka a jalaki ko o waleyaw de ka ca kosɛbɛ ni dɔ bɔra yen nɔ sariya n'a tagabolo don ni dɔ bɔra yen nɔ dɔ kun bɛ don ni dɔ bɔra yen nɔ dɔ kun bɛ don ko o jaabiw n'o tagabolow de kɔnɔ sa maa tun bɛ sigilen kosɛbɛ kosɛbɛ ko ka kunungo kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko a bɛna fiɲɛbɔda sɔrɔ ko bari ko balalen o bɛ ko sudalen sa jaabi min ko ni o bɔra ko tagabolo kɔnɔna la sa k'a yirala k'a fɔ ko min ye Arachi Baci ye halisa ko a bɛna to min ye fanga tigilamɔgɔw bolo a bɛna to kasobon kɔnɔna la fasiri an y'a bɔ soir de Bamako kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon a fana kumana ko ye a da bɛ waleya wɛrɛ la waleya belebeleba don a y'a yira sa k'a fɔ ko janvier kalo tile 16 san 2022 ka na se janvier kalo tile 16 san 2024 ko min ye wulikajɔ belebeleba ye jamana in kɔnɔna la k'a bɛ jidenw ma ɲɛ la koyi awɔ ko jamana kuntigi kɔrɔlen Ibrahim Boubacar Keita ko nin bɛna kɛ ale san 2 ye ale taɲana
ko baara in min ni o kɛra a kɔnɔna la sa da bɛ o waleyaw de la ko min ye don belebeleba ye ko o kɛrɛnkɛrɛnneyara kunungo tarata yɛrɛ k'u don ko ye janvier kalo o tile 16 ko hakilila jiginna min ye jamanakuntigi kɔrɔlen ni o ye Ibrahim Boubacar Keita k'o bɛ kɛ san 2 ye ale ye diɲɛ to an ye o baara de kɔnɔna la sa ka kɛɲɛ ni min ye Nouvelle Horizon u ka ɲɛfɔliw la u y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi kɔrɔlen min k'u don ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ko a ye wulikajɔ caman kɛ min kɔnɔna la sa wulikajɔ minnu ni olu yɛrɛ bɛna u da pan o caman kunna ko k'a sababuya kɛ maaw b'o dɔn ko bari siga tɛ min na ko tasibila kɛnɛ do ka ɲɛsin Ibrahim Boubacar Keita ma ko a ye wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma ko bɛɛ lajɛlen n'i ka fanga bɛɛ lajɛlen n'i ka fiɲɛ ko mais ko tagabolo kɔnɔna la i n'a fɔ gafe b'a fɔ la cogoya min na sa ko maa si den kelen tɛ yen min bɛ se k'a fɔ ko jamana kanu ko o ku tɛ nin jamanakuntigi kɔrɔlen in na ni o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ala ka lahara sɔn sumaya ye ko an bɛ donni min na i ko bi ko n'i ye jamana in jateminɛ fiɲɛbɔda minnu ni olu bɛ ka na jamana kɔnɔna la ko a sen bɛ o sira caman na hali ni k'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen n'i ka gɛlɛya bɛɛ lajɛlen n'i ka nɔgɔya waati min ko ni a tun bɛ jamana kɔnɔna la ni a ku tɛ jamanakuntigi ye bari ko gouvernement o ku kalifalen bɛ a la k'a to premier ministre la k'a ye waleya caman da waleya minnu ni maa bɛ se k'i hakili to olu la ko k'a to jamanakuntigiya fana la waleya caman bɛ yen a ye waleya minnu da ko maa bɛ se k'i hakili to olu fana la hali ni k'a sɔrɔ gafe kɛmɛ k'a fɔ a n'a fiɲɛw tagabolow don ko o baara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa Jabaru masa o y'a ka kɛ min ye ka Ibrahim Boubacar Keita ale mini ji sumaya ko o san 2 ni o sera kaban gafe ko baara de do malien den bɛɛ lajɛlen bolo n'a bɛ wele ko devoir de mémoire ka se ka tasibila kɛ ka taa Ibrahim Boubacar Keita ye ka duwawudon kɛ min ye a kɔ ye ka duwawuden kɛ a yɛrɛ ye fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la a ka bi bɔli aw bonya b'a la. E ko an t'a datugu ni les échos welewele les échos welewele a ye bɔli kɛ bi a da bɛ waleya belebeleba 2 la koyi fɛn fɔlɔfɔlɔ min n'a a da b'o la sa o ti dɔwɛrɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye san 2023 min ni o kɛra sa ko min ye Mali finitigiw ye ko a bɛ n'a fɔ olu ka wulikajɔ an'u ka sanayɛlɛ ko o ma siga maa si la ko o hukumu de kɔnɔna la sa min ye kumalaselan o finitigiw ka kumalase so o ɲɛmaaba ni o ye Sulemani Danbele ko ale ye bɔli kɛ a ye bɔli min kɛ ko ka ɲɛfɔli kɛ min ye an ka finitigiw tagabolo min b'u bolo an bɛ don min na i ko bi kunungo u ye baara minnu kɛ ka na se an bɛ don min na i ko bi ma tagabolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka kɛɲɛ ni min ye les échos welewele u ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye DG min ni ale bɛ DIRPA kɔnɔna la n'o ye Sulemani ye ko a ka ɲɛfɔliw la k'a jira k'a fɔ san 2023 ko o kɛra waati belebeleba ye min ye Mali finitigiw bolo u ka sanayɛlɛ o hukumu kɔnɔna la ko o waleya min ni o sigira sen kan ko gɔri bɛ se ka turu waleya belebeleba 3 la n'i y'a jateminɛ ko min ye jamana in kɔnɔna la don tɛmɛnlenw na ko min ye jamana worodugu yan fan fɛ ko maaw k'u tɛ se ka taga ni ka segin ka o sabati yen nɔ yɛrɛ jango k'a fɔ ko a ka kɛ sira dɔw fɛ ko bari k'an bɛ don min na i ko bi o taga ni ka segin ko olu bɛ ka kɛ tagabolo caman kɔnɔ ko n'o bɔra yen min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tagasira ye kɛ awɔ souveraineté ko da k'u bɛ don o kumaw la bari maa caman k'u bolo yɛrɛ k'a fɔ ko o waleyaw tɛ se ka kɛ ka kɛɲɛ ni Sulemani ka ɲɛfɔli n'o ye DIRPA ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ko Mali finitigiw olu ka wulikajɔ kɔnɔna la ala ni camancɛ fanga ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a yɛrɛ kɛn bɛ ka tɔgɔ fɔ kɛ yan min ye colonel Asimi Goita a n'a ka jama ko u ka wulikajɔw kɔnɔna la k'a kɛra tare k'a sababuya kɛ an bɛ don min na i ko bi ko min ye Mali finitigiw ye ko ale bɛ se k'i yamariya finitigiw tɔgɔ la k'a fɔ ko Mali finitigiw bɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ka dugukolo kan wa u ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a jateminɛ halisa les échos welewele u ka ɲɛfɔli la ko min ye ɲɛmaa in ye a y'a min fɔ DIRPA ɲɛmaa ko don Sulemani Danbele k'a ko bari tɔkajɛ o bɛ baara kɔnɔ halisa ko k'a sababuya kɛ u sago o ma sɔrɔ pepewu waati ni waati ko maajuguw bɛ poyili minnu kɛ waati ni waati u mako bɛ kunnafoni latika minnu na yaasa kɔ olu di jamana kɔnɔdenw ma yaasa kɔ olu di finitigiw ma u k'u tagafan n'u nafan dɔn ko kuma dɔw la majɛ dɔw bɛ na baara ninnu kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni Sulemani ka ɲɛfɔli ye ko min ye san 2024 o baaraw kɔnɔna la sa ko u ka wulikajɔ fanba a bɛna boli nin yɔrɔ ninnu de kan yaasa faamuyali o bɛ se ka sɔrɔ baara kɔnɔ fasiri a bɛ les échos welewele ale ka bi bɔli kɔnɔna la aw bonya b'a la.
an bɛ fasiri datugu ni farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni awɔ an bɛ to ale les échos welewele kelen in kɔnɔ kɛ a y'a yira ko tare ko k'a sababuya kɛ ko min ye Mali sɛkasi dondenw ye sa ni o ye Aigle du Mali ye k'a bɛna fɔ ko olu donna Coupe d'Afrique kulon u donna o la doncogo cɛ ɲina koyi ko o sabatira sira jumɛn fɛ ko kunungo yɛrɛ sa ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen seereyala kan k'a fɔ ko min ye Aigle du Mali ye ko olu ye fagonba min ye Afrique du Sud la 2 ani kanangolo o baaraw de kɔnɔna la sa min ye les échos welewele u ka ɲɛfɔli la sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali Aigle du Mali ye sa ko o ni Bafana Afrique du Sud tɔn do jamana tɔgɔ do ko olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunungo wulada fɛ min ye an ka bakuruba ale kɔnɔna la Mali ka bɔko fɔlɔ k'u do ko a dolatan a kɛra dolatan jijalen belebeleba ye ka kɛɲɛ ni min ye les échos welewele u ka ɲɛfɔli la ka balontan in kɛra dolatan jijalenba ye a kɛra dolatan ye dolatan min ni a tilala waati 2 ko min ye dolatan daminɛ n'a bɛ wele ko première mi-temps ko an ka cɛ kasidenw ni o ye Aigle du Mali ye sa ko u m'u yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ a taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la waati min ko ka segin ko a bɛna fɔ min ye dege karamɔgɔ ye sa ko ale ye wulikajɔ dɔw sabati wulikajɔ minnu kɔnɔna la sa ni a ye réglage dɔw kɛ ko o de ɲɛna kosɛbɛ les échos welewele ka ɲɛfɔli la Mali sɛkasi dondenw ma k'a yɛrɛ nana kɛ sababu ye sa Mali ka se ka celu 2 sɔrɔ Afrique du Sud ko ale ma celu foyi sɔrɔ a ko kɔnɔna la bari u y'a yira k'a fɔ ko ni maliyɛn den bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara bɛɛ lajɛlen kɔntana k'a yira k'a fɔ ko Mali ye se sɔrɔ olu bɛ gɔri belebeleba turu ka ɲɛsin Mali jɔ kɔlɔsiba la ni o ye Jigi Jara ye an ka fɔ tɛ a bɛ gafe kɔnɔ ko min ye Jigi Jara ye ko a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la fo k'a fɔ k'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko yaasa Mali bɛ se ka taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ yɛrɛ la k'a sɔrɔ an ma celu ta min na ko n'o tɛ dolatan daminɛ min ni o gɛlɛyara Mali bolo sa ko Afrique du Sud ko u kelen pe ani Jigi Jara kelen ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ dola kan a bɛ siɲɛ 3 bɔ ko bari k'a bɛ to Jigi Jara ta la a taa kun dɔ y'o ye awɔ gafew fɔ ko baara tagabolo kɔnɔna la sa ko min ye kuru 3 ye kɔni Mali y'o ta ka bila a kun an bɛ donni min na i ko bi ko wa ko Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la a ka bakuruba la ko hali ni k'a sɔrɔ kulo ma ban fɔlɔ duwawu an b'o ta k'o ɲɛsin min ye Aigle du Mali ma kulon tɔ a bɛ se ka sinsin cogoya minnu na ka se ka jɔnjɔn ka o sɔrɔ ka na Bubakar Jakite n'an ko a ma ko Sar ale ka fasiri do min ye les échos welewele ale kɔnɔna la a yɛrɛ bɛ dansiri an ka bi fasiriw la fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ an y'o de fɔ radio joliba télé joliba an bɛ yan nɔ bɛɛ lajɛlen kama laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ dɛ gafe minnu ni olu bɛ bɔ ka se ka an da don kɔnɔ kumaw la ka fɛsɛfɛsɛ aw ye to dun kana yaasa faamuyali ka sɔrɔ a kɔnɔna la cogoya minnu na ni majɛ o majɛ ni o yera baara kɔnɔ sa an b'a fɔ radio joliba ni télé joliba ka fili tɛ ne Amadu Tolo ne ka fili don an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ o baara tagabolo kɔnɔna la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen sa ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don nataw kɔnɔna la a ye to sɔgɔlen aw ka télé mandi la a ye to sɔgɔlen aw ka radio mandi la Joliba FM Joliba TV News an bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen kama Ala ka tile yɛrɛ nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la